Sisan an bɛna an da don Modibo Keyita ani a taama ɲɔgɔn. Munna an b'a fɔ ko a taama ɲɔgɔn ka d'a kan bolokɔni den kelen o tɛ bɛlɛ ta. Laadalako la a bɛ fɔ an fɛ yan ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ. Ka da o de kan sa, Modibo Keyita n'a taama ɲɔgɔn u ye baara min sigi sen kan. Kalanko o nasira fɛ Zanko min ye duguma kalan ye. An bɛ an da don o baaraw la. A la kumabaw ye minnu ye ni k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Modibo Keyita an ka jamana kantigi fɔlɔ ani a nɔfɛmɔgɔw u sinsinna fɛn min de kan, o de ye kalanko ye. Kalan o kɛra u ka bolomada yɔrɔ ye ka d'a kan a jɛyalen tun bɛ u kɔnɔ ani u hakili la k'a fɔ ko denmisɛnnin kalanko ɲuman o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ka siniɲɛsigi ka o sabati. Ka da o de kan u sinsinna foroba jama o kalannin kan. Kalan lakika, kalan jɛlen ye min ye ka o ta k'o di denmisɛnninw ma, walasa o denmisɛnnin ninnu ni olu fana nana ka na kalan ka a ɲɛ k'u ladamu ka ɲɛ, olu bɛ se ka kɛ mɔgɔbaw ye, ɲɛmɔgɔw ani kuntigiw ye don nataw kɔnɔna na, minnu ni olu bɛ se ka jamana koɲɛ ka a ɲɛnabɔ tilennenya yɛrɛ o kɔnɔna na. Ka da o de kan kange min bɛ yen ni o bɛ kalanko kofɔ ni an ko ma ko système éducatif, o tun bɛ sinsin fɛn min kan jɔnjɔn na, o ye an ka jamana yɛrɛ lɔnni ye ni dɔw ko a ma fana ko seko ni dɔnko n'an ko ma ko culture, fo kana a ɲɛsin Mali danbekow olu ma. Modibo Keyita n'a taama ɲɔgɔn u sinsinna ninnu de kan kosɛbɛ ka nin kɛ an ka kalanw a tulomaw ye. Wa o dabɔkun tun tɛ dɔwɛrɛ ye, sira fɛn fɛn de bɛ yen ni o tun bɛ jɔnya ka o kofɔ, ka o sira ninnu ka olu bɛɛ lajɛlen latunu, ka jɔnya hakilinaw n'a miiridaw ko olu bɔ an kɔnɔ ka bɔ an dusukun na. A ma dan o dɔrɔn fɛnɛ ma, gafe fɛn fɛn de tun bɛ yen ni o tun ye Faransi, an marabakɔrɔw olu ka gafew ye ni o bɛ jɔnya banbanni kofɔ, n'o bɛ samantiya kofɔ ka a ɲɛsin farajɛ ma ka tɛmɛ farafinw kan min tun bɛ wolomali kofɔ. Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔnw a nana ka na o gafe ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen salo k'o bɔ an ka kalanko o kɔnɔna na. O kama tuma min na ni jamana ni a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san dama dama o kɔfɛ, Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔnw olu nana ka na denmisɛnnin hakɛ min bɛ don kalan na kɛmɛ o nana ka na bɔ mɔgɔ 7 la fo kana a se fɔ mɔgɔ 25 o bɔɲɔgɔnko ma. Denmisɛnnin minnu ni olu si bɛ a daminɛ san 6 fo ka taa se san 9 ma. Wa min ye denmisɛnw ye u caman de tun bɛ cɛ kalanta o kalanta ka taa u tɔgɔw sɛbɛn kalankɛdaw olu kɔnɔnaw na. O kama san 1962 la Modibo Keyita ale yɛrɛ ni a taamaɲɔgɔnw olu nana ka na sariya dɔ ta, sariya min ni o bɛ dannatigɛli kɛ ka a ɲɛsin kalanko o kange ma ni o ye système éducatif ye. O sariya kelen kɔnɔna na ɲɛwala min fana bɛ yen ni o bɛ tali kɛ kalansow olu jɔliko o kun kan, o dannatigɛlen fana tun bɛ sariya in kɔnɔna na. A sariya kelen tun bɛ kuma fɛn min fana kan, o ye tali yɛrɛ bɛ kɛ cogo minnu na, o dannatigɛlen tun bɛ a kɔnɔna na fo kana a ɲɛsin kalanfaw olu bɛ kalan cogo min na ani u ka labɛnw bɛ sigi sen kan cogo min na. Sariya tun bɛ dannatigɛli kɛ ka na se nin bɛɛ lajɛlen ma. Ani fana minɛnkow olu ta fanfɛla n'o ye denmisɛnninw olu ka kalankɛ minɛnw ye, a minɛn kumamaniw ani a minɛn misɛn ninnu, baara yɛrɛ tɛ ɲɛ fɛn fɛn kɔ, sariya tun ye dannatigɛli kɛ ka a ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma. O de kama min ye an ka jamana a marayɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen ye, duguma kalansow olu nana ka na kɛ o yɔrɔ camanw de la, minnu ni o nana ka na kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ olu nimisi wasalan ye a wagati kama. Duguma kalanko nasira fɛ hali bi an ka jamana kuntigi kɔrɔ n'o o ye Modibo Keyita ye, a ye baarabolo min sigi sen kan ni o ye investissement humain ye, ko i ka i yɛrɛ di faso baarali la. O siratigɛw la Dar es Salaam duguma kalanso o jɔli la Modibo Keyita ale yɛrɛ wulila ka i cɛsiri o la, min ye bɔgɔnɔni baaraw ye ka o kɛ ka bɔgɔ ta k'a ladi masɔnw ma ni o ye Dar es Salaam duguma kalanso o jɔbagaw ye. Wa min ye birikiden yɛrɛ fana ye a ye o fana dɔɔni ka a lase u ma walasa u bɛ se ka kalanso ni jɔli baaraw ka olu kɛ cogo min na. Modibo Keyita ye o baara kelen fana kɛ jamana kɔnɔdenw olu tɔgɔla so o jɔli la ni an ko ma ko maison du peuple, o bɔgɔnɔni fo kana se o birikiden taw baaraw ma. Modibo Keyita yɛrɛ bolo tun bɛ o la. Wa a bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ o wagati kɔnɔna na yɛlɛmali minnu ni olu nana ka na don kalanko siratigɛw la an ka jamana kɔnɔna na, o yɛlɛmaliw donkun tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka diɲɛ tagabolo kuraw ka se k'o don adamadenw olu hakili la, kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye fasoden ɲumanya ani faso kanu baaraw ye k'o don adamadenw olu hakili la, ani i mɔgɔɲɔgɔn kanu fo kana se mɔgɔya yɛrɛ o kanu ma. Mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn kanu cogo min na, ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na, hɛrɛ fara hɛrɛ tɛn'a kan. A dabɔlen tun bɛ o de kama
fo kana a ɲɛsin fɛnɛ ka limaniya sɔrɔ ɲɛfɛtali baaraw olu la ni an ko ma ko la foi dans le progrès ani hakilina fɛn fɛn de be ani faamuyali fɛn fɛn de be ni o bɛ tali ka sɔrɔ ani fanga forobayali siratigɛ la yɛlɛmali kalanko nasira fɛ a nana na nunu bɛɛ lajɛlen de ye. O kama Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw olu ma to kɔ duguma kalanko nasira fɛ san 1963 ka na bila san 1964 na duguma kalanden mɔgɔ 100,000 ani mɔgɔ 23 bɔ ɲɔgɔn ko olu bɛɛ lajɛlen ye kalan kɛ fo kana a se duguma kalan o kun fɔlɔ bokun cɛ yɔrɔ ma n'o ye ka daminɛ kalanbon fɔlɔ ma kana bila kalanbon 6nan la ni bɛ o kalanden hakɛ o fana ta ko o sanga san kelen ka kɔn jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛ ni o ye san 1959 ye kalanden hakɛ minnu be yen ni olu ye duguma kalan kɛ ka fori o bɛ taa i jɔ kalanden 54,000 o bɔ ɲɔgɔn ko la duguma kalan o kun fɔlɔ bɔlen kɔ ye min ye duguma kalan o kun filanan ye ni an ko ma ko deuxième cycle kalanden 13 bɔ ɲɔgɔn ko olu nana ka na duguma kalan o kun filanan ka o sɔrɔ n'o ye ka daminɛ kalan bon 7nan na ka na bila 9nan na san 1962 la kalanden hakɛ minnu yɛrɛ be yen ni olu ye duguma kalan o kun filanan kɛ o kun ye mɔgɔ 8,000 dɔrɔn de ye maliwari a 300,000 ani 60,000 bɔ ɲɔgɔn ko o wariw bɛɛ lajɛlen nana ka na labɔ foroba wagande o kɔnɔna na ka bɛn ni san 1963 ka don san 1964 na o nafolokisɛbi min kofalen filaw ye maliwari la o nana ka na kɛ ka gafew ka olu sa kafaw san ni o ye livrew ye fo kana a ɲɛsin kalankɛ minɛn wɛrɛw olu ma ni o ye kayew kana se ardoisew ani bikiw olu ɲɔgɔnnaw ma o nafolokisɛbi min filaw ye fanga nana ka na o kɛ ka ni kalankɛ minɛn nunu ka olu san nga min ye san 1959 ye n'o ye san kelen ka kɔn an ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛ farajɛw olu kun ye 8,000,000 dɔrɔn ka o de don kalankɛ minɛnw na denmisɛnw ye san 1963 kana bila san 1964 na halibi kaye hakan minnu be yen ani kalankɛ minɛn hakan minnu be yen ni olu tilara denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ o dana tigɛlen filɛ nin ye min ye kaye 2,000,000 o de nana ka na tila k'a di denmisɛnninw ma ten fu falaki la ka taa sɔrɔ denmisɛnnin somɔgɔw o ma dɔrɔmɛ 1 bɔ ka kaye san nga san kelen ka kɔn yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛ kaye 300,000 o de kun nana ka na tila denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ farajɛw olu fɛ o san kelen fana kɔnɔna na livrew minnu be yen ni olu nana ka na tila fana denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa sɔrɔ u somɔgɔw ma dɔrɔmɛ 1 bɔ ka livre san o bɛnna livre 100,000 ani livre 30,000 ani 1,000 o bɔ ɲɔgɔn ko ma san 1963 ka don san 1964 na nga san kelen yani jamana k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o y'a sɔrɔ farajɛw ka mara be sen na n'o ye san 1959 ye livre hakɛ min ni o tilana kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnna livre 15,000 dɔrɔn de ma an ka jamana kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ka o ta kalanko o nasira fɛ halibi min ye camancɛ kalansokow olu ye Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw u ye baaraba fɛnɛ kɛ o nasira fɛ k'a daminɛ san 1960 la ka na bila san 1968 na san 8 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na camancɛ kalanso minnu be yen ni Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔnw ye o baara kɛ an ka jamana kɔnɔ olu dana tigɛlen filɛ nin ye lycée de Bamako o jɔra Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔnw fɛ Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw u ye lycée Askia Mohamed tɔgɔ da k'a sɔrɔ a tɔgɔ kɔrɔ jɔnya wagati la o kun ye Terrason de Fougères ye lycée de jeunes filles min bɛ wele bi ko Ba Aminata Diallo Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw olu ye o jɔ lycée technique Modibo n'a taamaɲɔgɔnw olu ka baara kɛlen don lycée Bouyagi Fadiga kana se lycée Prosper Kamara ma lycée de Markala n'o ye Markala lycée ani Sevare lycée ani Badalabugu lycée Banangɔrɔ lycée ɲinama kɛ o kɔ kana se école normale secondaire ma Badalabugu o bɔlen kɔ ye muso minnu yɛrɛ be yen ni olu bɛ dɛmɛni ta ka a lase u musoɲɔgɔnw ma walasa u be se ka jigin hɛrɛ la kalanso kun tɛ an ka jamana kɔnɔna na yan yɛrɛma hɔrɔnya ta wagati ni musow kun bɛ kalan o yɔrɔ nunu na cogo min na walasa ka jiginni baara ka o kɛ ka daa kan mɔgɔ minnu kun b'a fɛ ka jiginni baara k'o dege wajibi kun don olu kun bɛ taa jamana kɔ kan de ka taa u baara dege o kɔfɛ ka sɔrɔ o la ka na o de kama san 1962 o kɔlenkɔlen kalo n'o ye san kalo 12nan tile 6nan ye Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw olu nana ka na kalanso dɔ ka o jɔ min ni o bɛ musolakaw kofɔ muso minnu ni olu ka baara bɛ taa ka a ɲɛsin lajiginni baara ma Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔnw u nana ka na u kalanso jɔ ni ka tila fɛnɛ ka o dayɛlɛ musolakaw olu ye o bɔlen kɔ yen fana
Samba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔ bi wɔɔrɔ ani wolonwula la Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw olu nana ka na kalansoba dɔ jɔ, kalanso min ni o bɛ ladani sokow ni jagokow ani forobaca ko fɔ ni an ko ma ko esika. Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔnw kun ka kan ka o dayɛlɛni baaraw n'o y'a kurunbɔ karili ye k'o kɛ Samba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔ bi wɔɔrɔ ani seegin, nka o ni Musa Tarawele n'a nɔfɛmɔgɔw ka janfa jugu bɛnna. Min ye Kafojaso ye n'o ye kudeta ye, o nana ka na kɛ Modibo Keyita la, o de nana ka na o dayɛlɛni bali. Min ye Samba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔ bi wɔɔrɔ ani kɔnɔntɔ ye, Musa Tarawele a don kama n'a nɔfɛmɔgɔw olu de nana ka na esika dayɛlɛni ko baaraw kɛ. Min ye kalansow ye, kalanso dɔw kun bɛ yen mun ye samiyafɛ kalan wagatiw ye fo kana se tilemafɛ kalan wagatiw ma, n'o kun bɛ taa ko ɲɛsin cikɛlaw olu ma. O kalanso ninnu kɔnɔna na min ye cikɛlaw ye olu kun bɛ kalan cikɛ la, wa min ye ntura fila fo kana se saridaba ma o kun bɛ taa ka a di u ma. A wagati kama o kun bɛ maliwari 5000, o de kun bɛ sara cikɛlaw olu fɛ walisa min ye saridaba ani misi ninnu ye k'a di u ma juru la. N'i b'o wari jate minɛ sisan sefa la o bɛ bɛn sefa wari a 2500 jate de ma. Kalanso minnu bɛ yen ni o bɛ taa ko ɲɛsin cikɛlaw dɔ farali la olu ka dɔnniya kan ani dɔ bɛ se ka fara sɔrɔtaw olu kan cikɛ hukumu kɔnɔ cogo min na, o kalanso ni o ye école saisonnière ye faransikan na, o 40 bɔɲɔgɔn ko olu ɲɛnama kun don Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔn olu ka wagati la. O dabɔkun kun tɛ dɔwɛrɛ ye, cikɛlaw olu bɛ se ka lafaamuya cogo min na ci hukumu kɔnɔna na ni an ko ma ko encadrement rural, a dabɔkun kun ye ka se ka dɔ fara o kɔnɔ dunya kan. O ka bɔ yen fana tuguni ka yɔrɔw fana jɔ cikɛlaw olu ye, yɔrɔ minnu ni sɔrɔtaw bɛ se ka lasago o yɔrɔw la, fo kana a ɲɛsin fana ka kɛnɛw labɛn cikɛlaw ye u bɛ se ka ci kɛ yɔrɔ minnu kannaw la. O kama hectare 1000 sigiyɔrɔma caman olu bɛɛ lajɛlen nana ka na labɛn an ka jamana a marayɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ cikɛlaw olu ye. O ka bɔ yen fana min ye kɔlɔnbaw caman ye o nana ka na sen, o kɔlɔnba ninnu o bɛ dabɔ cikɛlaw olu kama fo kana se bagan maralaw olu ma. Baganw bɛ se ka lami kɔlɔnba minnu na furancɛjanw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Minɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ dilan ka u bila fiɲɛ fɛ, ni fiɲɛ bɛ u lamaga ka ji bɔ walima ka dɛmɛ ta k'a lase cikɛlaw ma ni an ko ma ko éolien, o minnu kun bɛ yen jɔnya wagati la n'o olu jɔlen kun don Modibo Keyita n'a nɔfɛmɔgɔw ye u la wuli k'u bila baara la ni ka tila fana ka kuraw sigi. O éolien minnu kofɔlen filɛ o ye sa, olu bɛ se ka ji sama ka bɔ kɔlɔn dunba ninnu kɔnɔna na ni ka ji walankata kɛnɛ yɛrɛ o kanna na, walisa ka se ka dɔ fara cikɛlaw olu fanga kan n'u ka sɔrɔtaw fana kan. Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔn u ye wele bila k'a lase an ka faso finitigilakaw ma ni o ye sɔrɔdasiw ye, walisa olu yɛrɛ fana bɛ se k'u jeniyɔrɔ fin cikɛ hukumu kɔnɔna na cogo min na dɔ ka fara sɔrɔ kan. Wa o sɔrɔdasiw olu jɔyɔrɔba de yera o cikɛ baara la, fanga ta fanfɛ ani jamana kɔnɔdenw olu ta fanfɛla la. O kun ye a siɲɛ gale ye k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ye u ka se ka kɛ nantigikulu olu fɛ ka dɛmɛni ta ka a lase sɔrɔ o bolofaraw ma cikɛ nasira fɛ. Hali bi Modibo Keyita ni a nɔfɛmɔgɔw olu ye saridaba a 30 bɔ ɲɔgɔn ko ka o de tila cikɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Hersi ni o ye bɔgɔkuru ci mansin o 2000 bɔ ɲɔgɔn ko o tilara cikɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Daba 3000 fana o tilara cikɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Bagaji bɛ fiyɛ ni minɛn min ye n'o ye pulvérisateur ye o 2800 o tilara cikɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛnɲɛnama fagalan n'o ye insecticide ye o litiri 84,000 o tilara cikɛlaw fana ni ɲɔgɔn cɛ. Dugukolo o nasira fɛ an ka dɔ fɔ o fana kun kan. Modibo ni a taamaɲɔgɔnw u jɛra ka fɛn min kɛ an ka jamana ye. Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔnw olu sinsinna fɛn minnu kan o ye tabiyaw ani danbeko minnu yɛrɛ bɛ yen ni o bɛ dugukoloko dannatigɛ ladalako la an ka jamana kɔnɔna na. Wa o tabiyaw ani o danbeko minnu filɛ o ye o kɛra fura ɲumanba ye Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw olu bolo ka se ka gwɛlɛyaw caman bɛ yen ka olu ɲɛnabɔ dugukoloko la, walisa sɛnɛko yɛrɛ o bɛ se ka yiriwa cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. Kɛnɛ a kun bɛ suman ka a ta ka di cikɛlaw olu ma. A wagati la min ye befɛrɛn 5 ye ni o ye tari 5 ye o kun bɛ suman ka o di cikɛlaw ma. Ka saridaba n'o ye misidaba ye fo kana se ntura 2 bɔ ɲɔgɔn ko o juru kun bɛ don cikɛlaw la maliwari 5000, nka n'i b'o jate minɛ sefa la bi o bɛ bɛn 2500 o bɔ ɲɔgɔn ko ma. I b'a dɔgɔni sara i seko damajira la fo ka taa fɔ k'a fɔ ko a banna. O de senfɛ dugu caman bɛ yen olu nana kana sigi ni o kun ye cikɛlaw olu ka dugu ye n'an ko ma ko village paysan. O dugu ninnu na min ye wɛnzɛn dugu ninnu ye olu sen bɛ a la fo kana se Samankwa ninnu ma.
kana se kasela numa kana se bango numa ka taw fɔ fururu ka taa a wagati kama min kɔni ka fɔ ko ka cikɛla k'i gɛn ka bɔ i ka yɔrɔ la ka o ta k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma o ma ye fiyewu Modibo Keyita o tile la wa a kun tɛ jigi mɔgɔ yɛrɛ kɔnɔ fɛnɛ k'a fɔ ko i b'o kɛ ka sababu kɛ fɛɛrɛ minnu ni olu sigilen kun don sen kan a don kama ka da kan dugu minnu sigilen filɛ nin ye ni dɔw bɛ u wele fɛnɛ ko village agricole ninnu bɛɛ kun ye hakilinaw de ye hakilina minnu ni a dabɔkun tun ye mɔgɔw bɛ se k'u ka denbaya ka labalo tiɲɛ kan cogo min na ni ka tila fɛnɛ ka balo i halala la wa ni mɔgɔ minnu fɛnɛ kun bɛ yen ko olu mako fɛnɛ kun bɛ dugukolo la walasa ka du jɔ a kan min ye o laɲiniw ye ni an ko ma ko demande de famille o laɲini ninnu olu kun bɛ kɛ min ye dutigi o dutigi dutɛrɛn o kɛnɛ kelen o kun bɛ ta ka o di i ma wa a wagati la dugukolo min ni a kun bɛ suman k'a di mɔgɔw ma walasa u ka se ka sigi a kan maliwariko tuma na min ye 3,000 ye o de tun don nka bi o bɛ bɛn sefa a 1,500 ma wa mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu kun b'a fɛ ka sigi o dugukolo ninnu kan olu kun bɛ a wari sara u yɛrɛ seko damayira la dɔɔni dɔɔni fo ka taa fɔ k'a fɔ ko warikofɔlen in banna sara la yuruku o kun tɛ yen wa a kun tɛ se ka ɲɛ cogo si la mɔgɔ kelen o ka taa kɛnɛba lahirina k'a fɔ ko i bɛ o ta ko k'o kɛ i kelen ta ye ni ka tila fɛnɛ ko o feere i sago ani i dungɔnna sɔngɔ na Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw o kɛrɛfɛ fana tuguni u tilara ka cikɛla minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ bolofara caman na sɔrɔ hukumu kɔnɔna na a ye olu fara ɲɔgɔn kan Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw ka olu kɛ sɔrɔ kulu ye min ni o bɛ se ka u munafan wa ni o bɛ se ka kɛ sababu ye fɛnɛ jama yɛrɛ baarakɛla fanba olu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ni o ye coopérative agricole ye ni kana a ɲɛsin kulu fɛnɛ ma kulu minnu ni olu bɛ sɔrɔ ko fɔ ni o ye unité de production ye o ni a ɲɔgɔnna caman Modibo Keyita a ye olu sigi sen kan ani a taamaɲɔgɔnw